ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye. Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la. Ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na. Ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen. Nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa code ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la. EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la. N'o y'a sɔrɔ code minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ. N'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la. Dumuni laki ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do. O fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma. Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. An bɛ an lamɛnbaaw ni an filɛbaa bɛɛ lajɛlen fo juma n'o ye sunkalo juma laban ye Ala y'o timako ɲuman yira ani silamɛ bɛɛ lajɛlen na n bɛ dugawu kɛ sa Ala ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ min ye san wɛrɛ ta ye sa Ala ka o yira an na. Wula in na an bɛna taa Imam Sumare ale ka misiri kɔnɔ sunkalo juma laban a ye bato min kɛ a n'a ye dugawu don minnu kɛ an bɛna o da o tulo kan Sala Babi fana ka du kɔnɔna na laada a tilenna ye min ye Lailatul Kadiri ye o ɲɛnɛmayara. Suntigɛ belebeleba sigira kɛnɛ kan ye suntigɛw fana olu kɛra yɔrɔ caman na minisiri ale tun bɛ seko ni dɔnko mɔgɔw olu taa o kɛnɛ kan an yɛrɛ fɛ yan sa Bamakɔ kɔnɔna na sa min ye Bamakɔ kɔni ye bi yelen o bɛ ka sigi yɔrɔ caman ɲɛmaaw bɛ ka fɛɛrɛ minnu kɛ sa n'o ye délégation spéciale ye a ɲininiw fɛ u ka dɔ fara jɛya fana kan kɔkan kibaruyaw olu bɛ tali kɛ mun na sa Niger jamanakuntigi
o kan sigili ko kuma Faransikaw fɛ olu ka jabɔla min bɛ ni ale kɔni ye bina muso dɔw ka jabɔ hukumu kɔnɔna fana o ka kiiriko kuma bɛ senna Egypte maa 6 ɲɔgɔnna o tora ji la n'o ye mer rouge ye olu kun taara yɔrɔ sawlen dɔ lajɛ o ko kɔni kɛra kasara ye olu bolo Mali minisiri n'o ye an ka minisiri min sigilen don jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale fana tun bɛ Mauritaniikaw fɛ taama la jamanakuntigi kun ye ale ka taa fara min ye Modibo Kone kan général de corps d'armée ani Musa Atayer olu kun taara Mauritaniikaw fɛ yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo di Mali ni Mauritanie ko la sɔɔni sisan an bɛna nin bɛɛ lajɛlen walawala a bɛ se k'a faamuya cogo min na. Sali ale labɛnw bɛ senna min ye salinicinin ye bagan min ma ka di kosɛbɛ o ye misi ye an b'a dɔn k'a fɔ min ye Bamakɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna nin waati in kɔnɔna kɔni misi feere cogo olu sigilen don gouvernement ale bɛ fɛɛrɛ min sigi san o san n'o ye ka baganw feere ka na n'u ye mɔgɔw bɛ se k'u san sɔngɔ nɔgɔ na cogo min ɲinan ta ye bagan 480 ye o nalen don min ye 2000 ye o kan ka na Bamakɔ kɔnɔna na o feereliw yɛrɛ daminɛna ka bɔ Saba terrain ale la sɔngɔw b'a daminɛ 40,000 na ka taa se 70,000 ma min ye Saba terrain na Lafiyabugukaw fɛ yen a yɛrɛ sa k'a fɔ waleya in kɔni ale kurumokale ni sisan cɛ maaw kɔni senna sumara kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen bolo b'i kun ka kule ko musakaw tɛ yen wari tɛ labɔli kɛ bagan sugu in a sigilen don sen kan tiɲɛ don nka min ye maa wɛrɛw ye olu fana bɛ u ka bagan feere k'a kɛrɛfɛ olu ta bɛ taa 40,000 50,000 60,000 fo ka taa se 70,000 ma o bɛɛ lajɛlen sɔngɔ bɛ bagan na min ye bagan feerelaw ye sa u caman y'a yira sa k'a fɔ Saba terrain kɛrɛfɛla la olu yɛrɛ fana bɛna ka na u dahirimɛ ɲini maa caman bɛ o y'a yira sa k'a fɔ minnu kɔni bɛ yen gouvernement ta tɔgɔ la o sɔngɔw kɔni sigilen don cogo min na maaw bɛ ka bato o sɔngɔ bɛ ka bato a bato cogo la laɲini minnu kɛra sa k'a daminɛ sa 40,000 na ka taa se 70,000 ma bagan minnu bɛ gouvernement bolo olu kan ka feere o de hukumu kɔnɔna na ɲinan ta a yelen don k'a fɔ min ye bagan sugu kɔni bagantigiw kɔni sigilen don Bamakɔ fan caman fɛ sanni tɛ ka se ka kɛ bi ale kun ni kunna sini o baarakɛbaliya in ko kɔni degun yera a ko la kosɛbɛ maa caman talen don bi bankiw la ka taa wari ɲini lala sini min ye bagan feerelaw ye olu ɲɛ bɛ sɔn ka da sannikɛla caman kan nka bɛɛ n'a ta u y'a yira fana k'a fɔ ko tiɲɛ don gouvernement y'a ka sɔngɔ fɔ k'a daminɛ 40,000 na ko ka taa se 70,000 ma ko bagan sɔngɔ kana tɛmɛ o kan nka o bɛɛ n'a ta dɔw bɛ yen olu bɛ ka tulokungɛlɛya kɛ o kɛnɛ kelen ninnu kan k'o feere sɔngɔ la sɔngɔ min ka ca ni o ye feerelikɛlaw ni sannikɛlaw ni maa minnu bɛ yen n'olu b'a ko kɛrɛfɛla la fana olu fana bɛ ka lakɔlɔsili kɛ k'a yira k'a fɔ ko san o san kɔni gouvernement b'a ta fɔ nka min ye feerelikɛla dɔw ye olu bɛ tɛ san sɔngɔ d'a kan o de b'a to sa bagan yɛrɛ bɛ gɛlɛya maaw bolo muso dɔ kɔni ko ale nisɔndiyara sabula ale sera ka bagan sɔrɔ 40,000 min ye u ka maaw ye danaya d'ale kan k'ale kana a ɲini u ka baarakɛyɔrɔ tɔgɔ la bagan sugu min kɔni sigilen don gouvernement tɔgɔ la sa nin y'ale ta ko 17nan ye san o san ale bɛ sigi Saba terrain na yaasa mɔgɔ bɛ se ka misi sɔrɔ cogo min na nin waati in na kare kɔnɔnaw fana falen don kosɛbɛ fa bɛɛ kɛlen don kundigiyɔrɔ ye kunkanfɛyɔrɔ olu fana dalalaw falen don kosɛbɛ denmisɛnninw olu kɔni caman bɛ bi olu b'a fɛ k'u kun digi minnu bɛ fɛ mɛsi ka k'u ta la minnu bɛ fɛ u ta ka kɛ boloɲɛw ye u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kundigilaw kɛrɛfɛ kundigimusow yɛrɛ kɔni y'a lajɛ sa k'a fɔ sa min ye maaw ye u k'olu wele ka fara u kan yaasa cogo min na u bɛ se ka kɛ nka denmisɛnnin dɔw yɛrɛ kɔni de bɛ yen olu yɛrɛ de ko muso dɔw bɛ yen n'olu yɛrɛ de bolo tɛ fiyewu maa wɛrɛ bolo tɛ don olu kun na salontigiw kɔni y'a yira sa k'a fɔ olu ma maa ye fɔlɔ min ye nin waati in kɔni kɔnɔna na bazɛn sanyɔrɔw fana olu fana y'a yira k'a fɔ ko salon ni ɲinan ta tɛ kelen ɲinan kɔni ko 100 sirada la min ye olu ka kiliyan kɔni ye 50 ɲɔgɔnko u ma u ye u ɲɛna fɔlɔ salincinin ale fana ko ka ca kosɛbɛ sabula min ye musaka fanba ye olu bɛ taa don fɛn minnu na sa o kɔni ye denmisɛnw olu ka finiw ye o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛla la sa a yera fana k'a fɔ min ye jabidalaw ye olu fana bɛ yen Kayi kɔnɔna na bi jabida o de sanga wulilen don kosɛbɛ min ye an yɛrɛ ka farafin jabi ye o maa minɛnen o jalen don kosɛbɛ mɔgɔ caman ye nka nin fana sɔngɔnin ka ca kɛrɛfɛ ye dɛ 400 fo ka taa se 1000 ma dɔw yɛrɛ bɛ olu bɛ taa se fo 1000 ni 500 ma a bɛ bɔ i yɛrɛ bɛ fɛ ɲɛgɛn sugu minnu ka kɛ i sen na walima i bolo la npogotigiw kɔni caman bɛ bi labɛn na sa yaasa jabi ka se ka o matarafa nin bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ min ye denbatigi dɔw ye ale ni gwadɔmuso dɔw ni dutukikɛ dɔw olu fana bɛ seli musakaw fana labɛnni na sugu la nafɛn minnu bɛ sa ka taa minɛ jaba ni tomati ni a tɔw bɛɛ lajɛlen na u y'a yira k'a fɔ ko sugu kɔnɔna minɛnw kɔni tonnen bɛ yen nka min ye wariko ye o de ka gɛlɛn kosɛbɛ Bamakɔ fan caman fɛ sugu caman kɔnɔna na maaw y'a yira k'a fɔ ko ɲinan kɔni alihamudulilayi balo ale ni sumanw kɔni olu nalen don nka sɔngɔko in ani musakako in o de kɛlen don a ko gɛlɛya yɔrɔ ye muso dɔ y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sanni feereko kɔni ye Bamakɔ kɔnɔ
ko sini no dɛ ko ne ye munumunu salo kɛ fu la koyi a ko sini ko n ka na bani k'ala olu tɛ ka kuma an ka mikoro la ko bi kɔni tɛ sanni ko an bɛ k'a fɔ ko don 2 min somina k'o tɛ dɛ ko bamakɔ ka de tɛ bagan mara yɔrɔ t'u bolo minan mara yɔrɔ t'u bolo u n'u siso de don wa u tɛ se ka taa fɛnw cɛ ka t'u to yen fana a ko hali dɔw filɛ nin ale kɛrɛfɛ u bɛ kundigi kɛ ko sini ko ni nana ko mina ye k'olu bɛɛ bɛ kundigi kɛ fura feerelaw de sa olu ko k'olu ka sugu man di tile 2 in na sabula maa tɛ ka i ɲɛsin olu ma kosɛbɛ fala ye ko bɛ n'a waati tɛ an bɛ taa banamakaw fɛ yen mairie min bɛ yen n'o ye commune bɛ yen n'o b'a fɔ o ma ko bɛnkadi banamakaw fɛ olu ye maire kura sɔrɔ min ye Mambe Sangare ye ale de taara ka kɛ maire kura ye nin waati in na Banamba Bɛnkadi commune kɔnɔna na a sugandira tɔw fɛ mars kalo tile 25 ale bɛ bila maire min nɔ na sa o ye Cɛsɔn Jara ye ala y'o ka kalifa minɛ a la décembre kalo tɛmɛnen min ye sanga jiw bɔnen kɔfɛ sa tile de bɛ o kɛlen kɔfɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko maa ka ɲini min bɛ se ka bila Cɛsɔn nɔ na Cɛsɔn yɛrɛ ko a mɛnna bana la kosɛbɛ min ye Bɛnkadi kɔni kɔnɔna na sa bɛɛ lajɛlen bolo sera maa min ma sa o ye Mambe Sangare ko ale ka kɛ maire ye u ka sigida kɔnɔna na ka donbolo kɛ musow ye bolomayɛlɛma bɛ se ka kɛ cogo min na npogotigiw ye Sikaso ale kɔnɔna na min ye muso mafalen 60 ani npogotigiw olu kɔni taara Sikaso Kajolo Dandereso ale ni Kɔlɔnjɛba kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ sa minɛn kɔni bɛna d'u ma chèque n'o ye musaka ye bolola baarakɛminɛnw k'o d'u ma u yɛrɛ bɛ se k'u bolomayɛlɛma cogo min na baɲumankɛ tɔn min bɛ musow tɔgɔ la n'o ye Wilda Fe sa ale ni Ngilɛw ka lasigidenso min bɛ yen olu kɔni kɛlen don ka nin musaka in bɔ k'a ta k'a di musow ma u ka se ka baara k'u yɛrɛ ye k'u yɛrɛ dɛmɛ yaasa siniɲɛsigi bɛ se ka kɛ cogo min na baara in kɛ kun ye cogo min na sa musow yɛrɛ ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye u kana siri maa la baara in bɛ kɛ Mali kɔnɔna na cogo min na ka se ka basigi ni lafiya kɛ Burkina Faso o fana b'a la ale ni Burkina musow kuma tɛ musomisɛnninw olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin ko in hukumu kɔnɔna na Taji ko ale kɔni sɔngɔ yɛlɛlen don Gawo kɔnɔna na wulikajɔw kun kɛra nin kalo in tile 22 ka kuma Gawokaw fɛ nka o bɛɛ n'a ta min ye Gawokaw ye u y'a yira k'a fɔ kɔni ko Taji ko dɛsɛ bɛ yen kundilannaw ka taa se menuisiers ma bolola baarakɛla minnu bɛ yen n'olu kɔni mago bɛ se Taji ma u caman y'a yira k'a fɔ sa ko Taji sɔngɔ kɔni yɛlɛla kosɛbɛ min ye wulikajɔ minnu kun kɛra u ka kurakuraya yaasa min ye u bɛ se ka lafiya cogo min na Bamakɔ kɔnɔna na yan yeelen ale bɛ ka don Bamakɔ fan caman min ye yeelen in ye sa an bɛ se ka mun yira o la o ye k'a fɔ mairie du district maa minnu bilara maire lakaw nɔ na n'o ye délégation spéciale ye olu kɔni ye yeelenw sigi yɔrɔ caman na n'i ye yeelen ninnu yɛrɛ ye a cɛ ka ɲi kosɛbɛ a kɛkun ye min ye sa duguba in yɛrɛ bɛ se ka lakana cogo min sabula nin waati in na a yira k'a fɔ ko yeelen tanya kɔni kun kɛlen don ka Bamakɔ sɛgɛn kosɛbɛ Pɔnɛ Martiri a na kɛ o yeelenw olu nalen don nin waati in na min ye mairie du district ye ale kun bilara baara la jamanakuntigi ale de ye musakaw bɔ yaasa nin baara ninnu ka se ka kɛ kɛnɛba minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ yan ale ni mina lajɛ yɔrɔ minnu bɛ yen min ye yɔrɔ sawalenw ye sa u bɛɛ lajɛlen ko ka yeelen kɛ a bɛɛ lajɛlen na délégation spéciale kɔni jeniyɔrɔ fiyana kosɛbɛ jamanakuntigi yɛrɛ 26 mars don a y'a fɔ délégation spéciale ɲɛmaa ɲɛna k'a k'i cɛsiri ka dɔ fara wulikajɔ ni timinandiya kan hali bi yaasa baara mun kalifalen n'u la u bɛ se k'a kɛ fo ka s'a dan na u k'u hakili to min ye saniya ko ta nasira la yeelenw mana kɛ yɔrɔ la fana u k'u hakili to yeelen ninnu fana na maaw kana na taa u batiriw bɔ dɛ fala ye k'o fana bɛ kɛ ja a kabiliw n'a fɛ ko maaw bɛ nin bɛɛ de tigɛ ka taa n'a ye délégation spéciale maaw u na wulikajɔ kɛ u tɛ denmisɛnnin dɔw ɲini ka bila ale la kɔlɔsili la sabula duguba fana baara sɔrɔ cogo dɔw ka ca dɛ ni dɔw ye suna kɛ dɔɔni dɔw na wuli ka na ka se ka baara kɛ o bɛɛ lajɛlen ka ɲi a ko kɔnɔna na kɔkan kibaruyaw la sa an bɛ taa Nizɛrikaw fɛ yen Niger k'olu kɔni ye fura kariba la jamanakuntigi san 5 dira a ma sa ale ka se ka baara kɛ o sɔrɔla mun senfɛ olu kɔni kun y'u ka jɛrɛba kɛ n'o y'u ka assise nationale ye ale kɔni ko sa ko min ye furancɛla fanga ye sa ko o tɔ kɛ tile 60 ye nka yan'o tile 60 cɛ sa a yira k'a fɔ sa ko min ye fanga taabolo ni fanga maracogo ye u y'o bɛɛ lajɛlen don bɛrɛ la k'a yira sa k'a fɔ ko bɛrɛbɛrɛlitɔnw kɔni k'olu k'u mada ye kosɛbɛ bɛrɛbɛrɛlitɔn ko jɔra fɔlɔ sariya ko ɲɔgɔn dɛmɛ min ye diinɛw ye ka se ka olu sinsin kosɛbɛ Nizɛrikaw y'u sinsin o kan sa ka sɔrɔ ka ko bɛɛ lajɛlen ta k'a di Abdramani Chani ma ale ka san 5 kɛ a ko kunna baara minnu kalifalen don a la sa o ye jamana yɛrɛ bɛ se ka wuli k'i jɔ cogo min na AES ko ka ta ba la ka se ka baara kɛ n'o ye yiriwali ni fɛn minnu tɛmɛn'o kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ yaasa min ye Niger ye ale fana bɛ se ka ŋunanfan kura sɔrɔ Banque mondiale y'a yira k'a fɔ ko a jɔrɔlen don nin waati in na ka kɛ ni Nizeriya ye
Nigeria tun bɛ jamanaw fɛ jamana minnu bɛ ka u yɛrɛ sɔrɔ ka yiriwali baaraw kɛ nka a y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati laban in kɔnɔna kɔni min ye Nigeria ye k'a bɛ kɔ kosɛbɛ sabula jamana minnu tun bɛ yen i n'a fɔ Mexique ni Brésil ni Colombie ni Afrique du Sud ni Nigeria tun taara yɛrɛ sɔrɔ olu kɔnɔna na k'olu bɛ ka taa k'a to a sababuya ye mun ye e ko mara kɛcogo tɛ wa aw ka cɛ in tɛ se k'a to Sunala ka jamana mara koyi cɛkɔrɔba in bɛ dɔɔnin Suna de la ale kɛtɔ ka jamana mara fala ye o ma nɔgɔn dɛ an ka dugawu k'a ye Bola Tinubu a yɛrɛ fala ye a ye Ghana jamanakuntigi bisimila bi n'Ala sɔnna a ma su in na an nana an da don o la ka dɔɔnin ɲɛfɔ o la Mali ale ni Mauritanie cɛ yaasa ka se k'a nɔgɔya Général d'armée Assimi ale y'a ka ministre min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira yɛrɛ bɔ ko kunna n'o ye Ablaye Diop ye ministre sécurité d'État n'o ye général de corps d'armée Modibo Kone ka taa fara ministre min bɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ka ko kunna olu taara Mauritanie a kɔni kumaw tɛmɛna mun fɛ sa o y'an ka maliden minnu bɛ yen olu ka ko bɛ se ka yɛlɛma cogo min na ni min ye Mauritanienkaw ye u k'a ko dɔ bɛrɛnna jamanakuntigi fani ka cidenw taara ko ci min kama ni Ala sɔnna a ma min bɔr'o la u nana o da malidenw bɛɛ lajɛlen tulo ka bɛɛ lajɛlen n'a faamuya Algérikaw fɛ yen Algérie ni Faransi Algérie den min bɛ yen n'ale sigilen don Faransi n'a bɛ sɛbɛnni kɛ n'o ye Boualem Sansal ye a yirala sa k'a fɔ ko ale kɔni nɔ minɛna k'a bila sa ko san 5 ka so alamisa tɛmɛnen min ye waleya ninnu ye sa u bɛ tali kɛ mun na o ye k'a yira sa k'a fɔ min ye nin sɛbɛnnikɛla ye n'a si bɛ san 80 na k'a ye dankari Faransi ka Faransiya la dɛ Faransi yɛrɛ kɔni k'a b'a fɛ ka an dulonmaw kari ka bɔ yen n'a ka sɛbɛnni jugu a n'a ka ŋaniya jugu ye o de la sa k'u kɔni y'a yira sa ko san 5 ka so ko u b'a bila o la kabini nin kalo in tile 20 kɔnɔna na Egyptekaw fɛ yen maa 6 o de tora ba sanfɛla n'a bɛ fɔ kɔgɔji masa ko Mer Rouge nin waleya in senfɛ sa maa 9 wɛrɛ bɛ yen olu sɛbɛkɔrɔ joginna yɔrɔ in kɔni ye yɔrɔ ye bɛɛ lajɛlen bɛ taa yɔrɔ sawulen min lajɛ n'o u b'a fɔ masa ko sous-marin touristique dugu in ale yɛrɛ tɔgɔ ye ko Hurghadakaw fɛ yen sa bɛɛ lajɛlen kɔni de bɛ taa yen sa min ye baji bilenman sanfɛla la a yira sa k'a fɔ kɔni u kɔni bɛ donna kurun min kɔnɔ sa kurun in de kɔni dafirila kurun in firilen sa maa 6 in kɔni olu ye ne ɲɔgɔnko ye o tɛ se nɔɔni na o fala ye ni m'i dege nɔɔni na a ma ɲi dɛ mɛrilakaw kɔni ye communiqué kɛ ko maa 29 wɛrɛ bɛ yen u sera ka olu kisi kurun in ale dafirilen Faransiikaw fɛ yen olu ka sinimanbɔla min bɛ yen n'a fɔ ma ko Gérard Depardieu ko u y'ale fana ka kiiri kɛ koyi u y'a yira sa k'a fɔ ko maa min don sa si kɔni bɛ san 76 la ale yɛrɛ kɔni kun ye kiiri kɛ kiiri min na muso 2 sa ale n'o tun bɛ jabɔ la olu y'a yira k'a fɔ k'a binn'olu kan k'a to film tourné senfɛ a ka ja min yɛrɛ bɛ yen sa n'o kɔni ye nuguji ni binkɛnɛma ye ka se k'o sigi sen ka ja la sa u y'a yira la sa k'a fɔ kɔni ko min ye kiiri yɛrɛ kɔni procureur o y'a yira sa k'a fɔ ko a nɔ minɛna han sabula fɛn o fɛn fɔra a kɛra jɔnsɔnna ye correctionnel don ni Ala sɔnna a ma ani hakɛ min ka kan procureur ale na o ko fɔ Ukraine ni Faransi Emmanuel Macron y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Zelensky ye ko u bɛna o dɛmɛ ko ye Faransi bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin o ma miliyari 2 euro o maramafɛnw k'u b'o ta k'o di Ukraine ma o waati kelen na Faransi jamanakuntigi ale y'a ɲini sa ko min ye Donald Poutine ye k'o ka sɔn ko ye tile 30 marafaci baliya ma ne ma ninnu ka nin faamu dɛ aw bɛ taa miliyari 2 minɛn ta ka di cɛ ma ka tila k'a fɔ dɔ ɲɛna k'o k'a ka marafa da o fila bɛ o kɔni o ti kɛlɛba ye aw bɛ u bɛ de a ka gɛlɛn dɛ nin bɛn kelen kɛtɔ Dima ka kuma fana ye mɛnsa ɲini ka na dɛ ko tile sini an b'a fɔ min ma ko jakuma ye kalo minɛ fala ye k'a bɛ kɛ sini han min ye heure 4 ɲɔgɔnna ye k'a bɛ na o kɛ farafinna dugu caman na min ye nanzaralakaw fɛ Europe jamana la ani Canada heure 4 kɔni ko min anw bɛ bɔ ka filenkolon ni fɛnw ta tubabu ninnu bɛ k'u labɛn k'u bɛna lajɛ ko cɛɲinba don ko tile kalo de bɛna tɛmɛ tile ɲɛkɔrɔ kalo bɛna tɛmɛli min kɛ tile ɲɛkɔrɔ in dɛ olu bɛ ka taa minɛnw ni fɛnw ɲini k'u bɛna o ja ta anw bɛna filenkolon ta ka tigi an tɛ kelen ye dɛ bɛɛ n'i ka faamuya cogo don dɛ fala ye nin kɔni anw fɛ yan a ko kɔrɔ ye min ye an ka dolo karamɔgɔ dɔ bɛ yen an bɛna o ɲininka la n'o ye Alfuseni Kamiya ye n'ale ye min fɔ an ɲɛna
an'o da maaw tulo kan suntigɛ i n'a fɔ laada la a bɛ kɛ cogo min na san o san sala babi fɛ yen laada ale timɛna bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ yen limana ni teri sira ni balima sira yaasa sa ka taa min ye sala san o san Lailatul Kadiri la ale bɛ min kɛ an ka jɛ ka o lajɛ Ablaye Jara ale ye min sɔrɔ o la. Arabadon kalo tile 26 no o bɛnna Lailatul Kadiri ale ɲɛnamayali su ma sala babi ale ye alimanaw wele ka wele ka sigiɲɔgɔnw wele ka terisiraw wele kana suntigɛ belebeleba kɛ i n'a fɔ laadala a bɛ kɛ cogoya min na a ka denbaya la an ye maabaw camanba ye an balakaw olu bɔra kana kɛnɛ wasa min ye sigiɲɔgɔnw ni teriw ye olu bɛɛ lajɛlen bɔra kana ni kɛnɛ in wasa ka seli kɛ ka sun tigɛ nisɔndiya o kɔni o ma kɛ fila ye nin baara ninnu san o san sala ale b'i jɔ nin denfaya kɔrɔ Lailatul Kadiri a baraji yarabi ala k'a di silamɛ bɛɛ lajɛlen ma nin kɔni kɛra nisɔndiya belebeleba ye sala ale n'a ka denbaya kɔnɔna la san o san an bɛna nin don in na ka bɛn ni Lailatul Kadiri su ye jama nana balimaw terisiraw ani baarakɛɲɔgɔnw an bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka na suntigɛ in kɛ o kɔnɔna na sa an bɛ dugawu kɛ ala ka a ɲɔgɔnna caya ala ka barika don denbaya la sala yɛrɛ ka denbaya ala ka barika don a la ala k'an jɛlen to jɛɲɔgɔnyaw bɛ kurakuraya balimayaw bɛ kurakuraya mɔgɔw bɛ dumuni kɛ dama ji min bɛ dama o dama tɛ dugawu min fana bɛ kɛ nin kɛnɛ kan ala b'a dugawu minɛ sabu ka d'a kan silamɛ jama tɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ si f'a k'a sɔrɔ maa kelen bɛ sɔrɔ yen min ŋaniya walima o nɛɛmu o ni ala komini kelen don ɲɔgɔn na donc Alahu Taala bɛ sɔn k'an minɛ o tigilamaa kama min y'an wele n'o ye sala yɛrɛ ye ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye minnu fana wele la n'olu nana wele jaabi ala ka hɛrɛ kɛ an n'u bɛɛ lajɛlen ye hami dogoli ni hami bange ni ala k'a bɛɛ lajɛlen dilan ye a y'an balima n'an furu ɲɔgɔn n'an kanu ɲɔgɔn ni an bangebaa minnu sɔrɔ kaburu kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala k'a lahinɛ ni min bɛ tɔɔrɔ la ka tɔɔrɔ bɔ kan min bɛ hɛrɛ la ala k'o ka hɛrɛ jidi masa min ye ɲina jira an na san wɛrɛ bi ɲɔgɔnna dɔ bɛ ala bolo ala k'a jira ni silamɛw bɛɛ lajɛlen la an ka jamana fana ka dugawu k'a ye a bɛ degun ni gɛlɛya min kɔnɔ ala k'a bɔ a kɔnɔ lafiya ni hɛrɛ min bɛ ka ɲini n'a ye ala k'a nati a kɔnɔna na ala k'o kɛ a ka ala ya bonya kama sɔli ala muhamadi an bɛ dugawu de kɛ sala yɛrɛ a n'a ka denbaya ye san caman caman a ka ni ɲɔgɔn kɛ a ka bɛɛ wele balima ni sinja ni baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ wele ka na ani bɛɛ vraiment an bɛ ala a ye min kɛ ta ala k'a k'a ye baraji ye ala k'a sara ne yɛrɛ dɔgɔnin de don a tɛnɛmuso a ba ye ne tɛnɛmuso de donc ne dɔgɔnin fitinin de don an bɛ dugawu de kɛ sala ye sala ka fɛn an tɛ se k'a fɔ n'i kumana kɛ n'i ma don fin gasi i bɛ don ja i gasi la sala ko kuma a tɛmɛna fɔli kan an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn an bɛ ala deli min na dɔrɔn ala kana dugawu kɛ k'a so sɔgɔ a n'a muso a muso ye muso ɲuman ye ne yɛrɛ balimakɛ muso de don wa ne yɛrɛ den de don n bɛ dugawu k'u bɛɛ ala ka halisa ala k'u kan bɛɛ u den minnu sɔrɔ ala ka barika don u la ala ka firijaji mɛn sanfɛ mɔgɔ min don bɛɛ b'a dɔn a bɛ dusukun sanuman de ta ka jɛɲɔgɔnw wele ka somɔgɔw wele ka baaraɲɔgɔnw wele maa o maa ko tin b'a ni i cɛ a b'i wele ka na an ka jɛ bi don nin na an ka jɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka jɛ ka ala wele ɲɔgɔn fɛ ka jɛ ka sunkalo nin ka a barika da ɲɔgɔn fɛ alhamdulilayi vraiment i b'a fɔ san tɛmɛnenw bi fɛnɛ a kɛra don wasalen a kɛra nisɔndiya don ye a kɛra kunkɔrɔta don ye a kɛra wasa don ye an bɛ ala fo ka ala barikada ala min ye nin nɔgɔya ala min ye nin latigɛ yarabi an b'a ɲini ala fɛ ni ɲɔgɔnna caman ala k'a nɔgɔya ye a ye nin bɔ nafolo min na ala ka caman bila a nɔ la yarabi ala k'a mɛn ka nin kɛ yarabi ala k'a mɛn jama ɲɛfɛ yarabi ala ka ni jama mɛn ɲɔgɔn bolo yarabi ala ka ni jama kanu to ɲɔgɔn na san o san an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Lailatul Kadiri su ka sun tigɛ ka kuranɛ kalan ka sarakalaw kalan ka nafila siri ɲɔgɔn fɛ ka dumuni kɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye mɔgɔ min b'o kɛ o ye sala ka babi ye nin yɔrɔ la an bɛ sala ka babi an b'a somɔgɔw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la fa ni ba o y'an kɔn lahara sosigi la ala ka hinɛ u la ala ka yafa k'u ye a kɔrɔw n'a dɔgɔw an b'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a furumuso fo ka waleɲuman dɔn a bɛ an bisimilali min kɛ k'an ladonni min kɛ ka fɛn min k'an ye an b'a fɔ o la kɔrɔkɛ musow dɔgɔkɛ musow balimamusow an b'u bɛɛ fo vraiment ka tila ka dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ u bɛ siran fɛn fɛn ala k'u kisi u ma fɛn fɛn n'o ka ɲi u ma ala k'u ɲɛsin u ma san balawu a kɔlɔlɔ komi an bɛ latigɛ su de la ala k'an kisi o ma san hɛrɛ a nisɔndiya a kɛnɛya a garijɛgɛ fɔni ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma an b'a daminɛ depi sunkalo don fɔlɔ fo ka na se bi ma an bɛ nafilaw seli an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an bɛ taa an ye su na kɛrɛnkɛrɛn
kosɛbɛ parce que su na don in ka bon ala bolo ka tɛmɛ don bɛɛ kan a don kelen ka fisa ni kalo ba caman ye bon ni mɔgɔ min sera k'o ɲɛnamaya ka silamɛw wele ani limanaw ani teriw ni sinjiw ni balimaw wele k'u kafo ɲɔgɔn kan an b'a fɔ i ye koba k'o ye parce que don in kɛrɛnkɛrɛnnen don ala yɛrɛ fɛ bon ni ko ko n bɛ dugawu kɛ sala yɛrɛ ye bon n bɛ dugawu k'a yɛrɛ ye parce que sala an jɛra bi ko tɛ adamaden don quoi ni bɛ adamaden mɔgɔ tɛ dafa jɔn tɛ dafa mais an bɛ se k'a fɔ sala adamaden ɲɛnama don adamaden ɲuman don parce que silamɛ don ala ɲɛ siranyanba don maa ladili don bon sarakabɔla don a bɛ jɔɲɔgɔnya dɔn a bɛ jɔɲɔgɔnya fɛ. Amen. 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 ale fana ɲɛnɛmayara ɲɔrɔnkaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugawu ni bato misiriw kɔnɔna na zaviyaw kɔnɔna na fo ka taa se dugu jɛli ma min ye ɲorodi sahel sa silamɛ diinɛ ma olu kɔni farala ɲɔgɔn kan kɛnɛba caman kan ka se ka dugawu kɛ ala deli kuranɛ kalan min ye batow ye yaasa an jurumu bɛ se ka yafa cogo min na sa o kɔni kɛra wolomasiri tabaw fana tun b'a kɛnɛ kan ka dugu bɛɛ lajɛlen ale la ka na Lailatul Kadiri su sa a y'a yira sa k'a fɔ kɔni min ye kuranɛ ye ale yɛrɛ jiginna an kuntigiba in ka o su kelen in kɔnɔna na o don dali tɛ maa ye sabula i bɛ dugawu kɛ yaasa min ye san wɛrɛ ta ala bɛ se ka o yira i la cogo min na n'an bɔra ye minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna ale fana tun bɛ suntigɛ kɛnɛ kan suntigɛ min n'o sigira sen kan CICB la balo di ale ni CICB kɛlen don k'u bolo da ɲɔgɔn ma sa ka fɛn sigi sen kan n'o ye sunkalo sugu ye sunkalo sugu in sa yarasa k'o kun cɛ sa olu kɔni ye suntigɛ belebeleba kɛ suntigɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min n'o ye Agibu Danbɛlɛ n'ale bɛ président yɛrɛ ka nagakɔrɔla la fɛn minnu bɛ yen n'o ye président ka œuvre sociale ye ka se ka olu sigi sen kan o b'ale bolo artistes seko ni dɔnko tigilamaw bɛɛ lajɛlen ka taa fara u yɛrɛ ka minisiri kan u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ bato ni dugawu bɛɛ lajɛlen kɛra sa ka yafadeliw kɛ ɲɔgɔn fɛ balo n'o ye dumuni ye o fana kɛra ka sun tigɛ ka sɔrɔ ka min ye nafila seli ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye waliya in sigira sen kan sa CICB ale ni min ye Prestige Consulting olu de ye nin baara in sigi sen kan wa u y'a yira fana k'a fɔ k'a bɛ don hukumu min kɔnɔna na sa o ye hukumu belebeleba ye jamana bɛ se ka kolosuma ka ba sigi cogo min na seko ni dɔnko san min filɛ nin ye artiste ba fɛn fɛn bɛ Bamakɔ kɔnɔ n'o ye sen sera ka bɔ a yɛrɛ kɔnɔkɔrɔ u bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin ko in kɛnɛ kan min ye dumuniw ni suntigɛw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fana u ye dugawu fana kɛ jamana bɛ se ka kolosuma ka ba sigi cogo min na bi sunkalo juma laban tun ye bi ye Imam Sumare ale ye dugawu caman kɛ jamana ye a ye bato caman kɛ jamana ye a ka wajulu min kɛra bi n'o y'a ka bi kutuba ye an y'o miniti damadɔni sɔrɔ an b'o d'aw ma ka baara in k'ale kun cɛ. Ne ma sun foyi dun min bali sunna bana tɛ wɛrɛ tɛ k'a kɛ ten dɔrɔn k'a fɔ ko ne tɛ se ka sun e bɛ taa mun fɔ Alahu Taala ye sini o de kosɔn kullu ma bada intaha fɛn o fɛn n'a daminɛna don dɔ la ala bɛ ban fa hazihi haya kulluha mughadara i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛnama ye don dɔ la an b'a bila de don dɔ la an b'an kɔsi a ma falma asata abira an bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ ɲɛnamaya kɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ don dɔ la wal aishu aishul akhira ɲɛnamaya mun ka fisa ni ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen o ye laharata de ye an bɛ Alahu Taala deli ala ka laharata nɔgɔya an ye aishu duniya muaqqata i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ balo ye waatinin fitinin de don an k'a minɛ waatinin fitinin fa linaktuma shaharana bil istighfar an ka kalo in n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka astaghfirullahi fɔ caya an ka astaghfirullahi fɔ caya ka da ka astaghfirullahi fɔ n'i y'o caya o b'a yira k'a fɔ i ye baara mun kɛ i ma kaba i ka baara la ka da kan i bɛ ala yafa deli i ma ye alakira sallallahu alaihi wasallam a ko n'an tilala seli la an ka fɔ astaghfirullah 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 siɲɛ 3 walasa i ye fɛn komisɛnnin miiri la k'i to seli la i miiri la fɛn minnu na fɛn minnu n'a bɛ hadamaden sugu la i k'a dɔn k'a fɔ astaghfirullah a bɛ seli hadamaden ka seli réparer o de kosɔn an k'an jilaja n'an sunkalo in fana bɛ ban n bɛ mun ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka astaghfirullah fɔ caya an ka astaghfirullah fɔ caya an ka astaghfirullah fɔ caya ka d'a kan astaghfirullah fɔ min n'an b'a caya an ye jurumu misɛnnin minnu kɛ sunkalo in kɔnɔ ala b'o bɛɛ lajɛlen yafa ala kɛra kisi ni nɛɛma b'a ma a tun bɛ astaghfirullah fɔ siɲɛ 100 tile kɔnɔ mun dunna ne balimakɛ n balimamuso an tɛ ala wele
a kan ka jurumu bɛɛ lajɛlen ɲɛfa an bɛ Alahu taala deli Ala k'an ka baaraw minɛ sunkalo min n'a donn'an kan a bɛna bɔ n'a bɛ bɔ don min a ka bɔ n'an ka jurumu bɛɛ lajɛlen ye an bɛ Alahu taala deli an ye ɲuman minnu k'a kɔnɔ Ala k'a bɛɛ sara kɛ alijanna ye an ye suntigɛ minnu di Ala k'a sara kɛ alijanna ye an ye nisɔndiya don du minnu kɔnɔ Ala k'a sara kɛ alijanna ye i b'a dɔn kabako yɛrɛ ye fɛn min ye Ala bɛ fɛn kelen a b'a sara 10 ye a se bɛ Alahu taala ye i ye sukaro demi kilo mun di i balima ma dɛ sukaro demi kilo in a gɛrɛn kelen kelen sukaro kisɛ kelen kelen Ala k'a sara 10 ye o se bɛ Alahu taala ye Ala b'o de fana kɛ mun dun na ne balimakɛ n balimamuso sunkalo tɛmɛnen kan e ma se ka hali hɔn e ma se k'a kɛ i dɛsɛbagatɔ dɔ ye hɔn i ma se k'a di i balima ma mun dun na n balimakɛ n balimamuso e ma se ka baara ɲuman kɛ baara ɲuman mun n'i b'a sɔrɔ ɲɛ lahara mun b'a yirila k'a fɔ san wɛrɛ e bɛ se k'o ye wa an bɛ Alahu taala deli Ala k'an fara san wɛrɛ yebagaw kan ka sunkalo caman caman don an garijɛgɛ la an bɛ dugawu kɛ an ka alimamuw ye minnu n'u jɔra u sen kan walasa ka sunkalo su bɛɛ lajɛlen ɲɛnamaya an ye an bɛ dugawu k'u ye an bɛ dugawu kɛ fana mɔgɔ o mɔgɔ ye ɲuman de kɛ a kɛra misiri kɔnɔlaw ye a kɛra sigidaw ye a kɛra balimaya kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye an bɛ dugawu kɛ minnu n'a y'a sɔrɔ u ye jɔjan seliw kɛ Ala kan'o fɔ a baraji kɔ minnu fana n'a y'a sɔrɔ u ye itikafu kɛ ka tile 10 ka t'u da Ala ka so dɔ kɔnɔ k'u mabɔ diɲɛ na an bɛ Alahu taala deli Ala ka ninnu bɛɛ lajɛlen ka bato minɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye ɲɛji de cɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye maa dɔ nisɔndiya nin sunkalo in kɔnɔ Ala ka n'i fa baraji kɔ an bɛ Alahu taala deli mɔgɔ o mɔgɔ ye suntigɛ di a balima ma an bɛ Alahu taala deli Ala ka n'i fa baraji kɔ Ala k'an balo diinɛ kan Ala k'an fatu limaniya kan ni Alahu taala sɔnna kalo bɛ ɲini tile 29 n'a yera ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ o dugusɛjɛ o bɛ kɛ seli ye n'a ma ye mun bɛ ɲini an fɛ an ka kalo dafa tile 30 la o la seli kalo o bɛ sɔrɔ ka kɛ o dugusɛjɛ an bɛ Alahu taala deli Ala ka diinɛ faamuyali ko ɲuman d'an ma ni Ala y'a yira an na fana don min mana kɛ seli ye seli bɛ kɛ misiri minnu na a caman kɔni ye 8 heures ninnu ye ka taa se fo 8h15 ma an bɛ Alahu taala deli Ala ka diinɛ faamuyali ko ɲuman di an bɛ Alahu taala deli Ala ka barika don an siw la Ala ka barika don sɔrɔ fɛnw na an bɛ fɛn o fɛn ɲini hɛrɛ la Ala k'a nɔgɔya an ye an bɛ siran fɛn o fɛn tɔɔrɔ la Ala ka n'a yira an na Ala ka sijan d'an ma Ala k'an ka baaraw ɲɛ Ala kana doni d'an kɔ an tɛ se mun kɔrɔ an bɛ Alahu taala deli n'an bɛ bɔ diɲɛ na don min kalimatu shahada la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ko fɔli nɔgɔya an ye an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna allahumma la tatrukna zamban في مقامنا هذا إلا غفرته ولا مريدا إلا شفيته ولا دينا إلا قضيته ولا هما من هموم الدنيا إلا فرجتها يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. Imam Umar Sumare an b'a fo ka waleɲuman dɔn nin dugawu ni nin bilasirali ninnu bɛɛ lajɛlen na u bɛ dan sigi wulada in na kibaruyaw la sa ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 21 ani mobiliba bolilaw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ko kalo kura tile fɔlɔ fala ye tubabu kalo tile fɔlɔ ko mobili minnu ka bon minnu ka jan minnu ka bɛ cogo min na u ye u gabaruw fɔ k'olu tɛna tɛmɛ an ka siraw kan tuguni yaasa sirabaw bɛ se ka ɲɛ chauffeur hakilina ye min ye nin ko in na ana o da maaw tulo ka su in na bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamu cogo min a k'an bɛn. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari ta i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn
aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn